Sanga bi sabani kononton nege kanya wolofla Amadou ne me yamaru yadima tabarikala aw ni ce aw minnu ye cɛw ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan tɔgɔda fara duguba kɔnɔna kan minnu bɛ baara la minnu tɛ baara la minnu yɛrɛ dusukun fana kamilen don ka sabu kɛ kɔnkuru dɔw jaabi bɔra ko garisɛgɛ ma fara ci bɛɛ lajɛlen ka i ta muɲu i ka dɔn ka i ta bila ka kow jateminɛ waati nataw la a ye aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ bakurubaw bɛna tali kɛ Mali gɛlɛya bɛ danga jumɛn na an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na min ye M5 RFP kɔnɔna la kayile do sɛkili sabasiri ye k'a dɔn a ko tɔ ni ye jumɛn kelen ye an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ lakanako nasiratigɛw bɛna laraw ye jamana faamaw bɛ ka wuli ka jɔ kuraw jumɛn kɛ Turki ni Risikaw olu fɛ waasa hali bi n'a ka bi Mali mago bɛ minɛn mun na n'a b'a to juguw ka sɔgɔbɛw bi sɔgɔri walasa ka se ka tasuma don la o baaraw bɛ sen na an bɛna kuma nin fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ kurantigɛ ko bɛ danga jumɛn na glace ye joli ye Moptikaw fɛ bakurubaw filɛ aw ye taji ko bɛ cogo di Korokaw fɛ ninnu bɛɛ bɛna larawe bi tɛnɛ sɔgɔmada in na a ye aw bisimila an nisɔnjalen bɛ aw lasɔrɔ ko kura an balima fila minnu bɛ Mali kɔnɔ a kɔrɔ n'a tile bi ko ne ko filaw k'u ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na ko ni Ala sɔnna ko an bɛ ɲɔgɔn bolo bi fɔlɔ. M5 RFP min ye gɛlɛya dugu jɛla kɔnɔ kokura a ma sɔrɔla k'a fɔ kabi lawalela kirikara waati ka bolokuru fili ani ɲɔgɔn ka guloki fara o ye laadaba ye M5 RFP kɔnɔ a ma sɔrɔ k'a fɔ maa caman bɔra k'a dɔn gun bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn sɔrɔ M5 kɔnɔna la bɛɛ ni i jogo don bɛɛ ni i ka hakilina don kɔni kɛra gɛlɛyaba ye kabi M5 RFP sigira ka se k'a dala bɛɛ ka kulenna kelen don a kɔrɔ o gɛlɛyara a ma ɲɛmaw fɛ kosɛbɛ ɲɛɲiniw minnu ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ni maaw bɔra kɔrɔ tilebiba ani kɛɲɛka maa minnu yɛrɛ tɛ gun kelen na kun dɔ de kɛra sababu ye an ka laɲiniw ye kelen ye n'o ye ka Laji Burama ka fanga gɛn yɛlɛma ka don kow la o kɔni hakilina tun bɛ maa minnu na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nka tɔ sariya minnu bɛ yen ko tɔ ka bato kɔnɔ sariya kelen ma se ka sɔrɔ règlement intérieur kɛrɛfɛ tɛ kɔni kɛra sababu ye ni minnu ka misikili bonyana don ma olu bɛ taa don dɔw kɔni na hakilina jiginna Isa Kawujimu min yɛrɛ tun y'a ko maa ɲɛmaaba dɔ ye o ka bazɛn irisi farala siɲɛ caman k'a ye k'a fɔ ni boxu kɛra a ti bali maa na nka min ye nin waati in na ko bɛ ka se danga min kɔni na maa caman b'a la ka minisiri ɲɛmaa sɛbɛkɔrɔ jalaki ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ko a k'a dɔn k'a fɔ M5 ko a t'olu ka kelen ka bilala bila a bɛ jamana yɛrɛ de ka bilala jamana min bɛ yen n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen ni a bɛ ka dadigi jamanadenw na o kuma minisiri ɲɛmaa ka bɔ ho la yanni M5 jabala cɛ k'a ɲɛsin primature baaraw ma nin kɔni ye jalakiba ye maa caman b'a la ka mun bi tɛngɛlɛma ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma bi hakilina jiginna jɔkun in kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ u kɔni taara ti ɲɔgɔn na ka dɔw sɛbɛkɔrɔ ti a kɛnɛ kan yen nɔ minnu kɛlen don k'u ka dusumakasaya sɛbɛkɔrɔ yira a ko kana na ko tɔ mana tigɛ da min na ɲininiw bɛ sen na an bɛn'o lase aw ma ladiriya ale kɔnɔna la min ye dugutaakow nasiratigɛ la an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya dɔw b'a la ka jateminɛ gɛlɛya minnu bɛ yen ni o ye dɔ farali ye dugutaa transportw kan n'o ye Mali dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ye minisiriso min ɲɛsinnen don dugutaako ma olu kɔni ye bataki bɔ k'u la jɛbɛjɛya dɔw fɔ k'a fɔ olu kɔni ma danganiya foyi ta ka se ka yamaruya di dɔ ka fara transport dɔw kan o yɛrɛ batakiw ni ko minnu bɛ bɔlɔlɔw kan olu fana kɛlen don sɔsɔliba ye o kama an ka kibaru hinɛ Umaru Keyita ale ye ɲini dɔ ko k'an k'o lajɛ. Ka tɛmɛ ni u ka sɛbɛnfura kɔnɔna ye minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ an ka bolimafɛnw ko ɲɛ ma ale y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ye Conseil malien des transporteurs routiers ni o ye jɛkulu ye min kɔni bɛ bolimafɛntigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔla kuma fɔ ko ale kɔni sen ma don dɔ farali la bolimafɛnw sɔngɔ kan minnu bɛ taa ni ka segin kɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ wa a bɛ yira k'a fɔ fana ko u sen tɛ sɛbɛnfura min kɔni bɛ bɔlɔlɔ jurusiraw sanfɛ min b'a yira k'a fɔ ko dɔ farala bolimafɛnw sɔngɔ kan wa ko bolimafɛntigi minnu bɛ yen nɔ ni yamaruya di mɛ olu ma ko olu fana sen man ka ye a kow la. O bataki sɛbɛn min kɔni bɔra minisiriso yɔrɔ o ma bɛn jɛkulu ma n'an b'a fɔ min ma syndicat national des transporteurs routiers urbains interurbains et internationaux du Mali bari u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ bolimafɛntigiw ka nin waati in na ko minisiriso t'o o kalama. CMTR yɛrɛ ye structure publique de ye gouvernement ka baarakɛyɔrɔ de ye CMTR ye mais c'est vrai qu'an ka structure fêtière don mais gouvernement ka baarakɛyɔrɔ de don gouvernement ti fɛn prix sigi o opérateur de bɛ fɛn prix sigi mais ni gouvernement intervenir prix ko la o y'a ye gouvernement min subvention kɛ a secteur subventionné mais transport subventionné tɛ Mali la augmentation min kɛra o dongo la bisitigiw fɛ u y'u référé au 2020 de kan wa prix min dira CMTR fɛ 2020 u jiginna dugu ma k'a prix fixé mɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ n'an ma nin fara nin kan n'an m'a kɛ tan an tɛ se ka bɔ transition an b'a ka réussite fɛ an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini
mais ministre a mis ni ministre fait monsieur le journaliste ministre ka bɔ ka bureau kɔnɔ ka transporteur bɛɛ rencontrer an an ka sigi ka kuma sinon anw degulen don quoi. Ani o y'a sɔrɔ k'a fɔ bolimafɛntigi dɔw y'u ta yɛlɛma bolimafɛntigi caman bɛ yen nɔ olu ka sɔngɔ to a nɔ na hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ waati ka gɛlɛ u ma dɔɔni. Bon depuis nin ko in kɛra an ka prix ma yɛlɛma ka bɔ a nɔ la an ka prix b'a nɔ la Africa Tour la an bɛ prix di la nɔ la donc passager yɛrɛ bɛɛ b'o kalama an bɛ prix di la nɔ la mais min ye gouvernement ka ci min mɛnna SEMTER an yɛrɛ y'a mɛn SEMTER ye message ci k'a bila ka taa gouvernement yɔrɔ donc ministère mɔgɔw olu de bɛna a juger ka lajɛ donc u bɛ se ka lawaleya cogoya min na u bɛ se ka dɔ de bɛ fara a kan ni dɔ de bɛ bɔ a la n'a bɛ kɛ cogoya min na donc u yɛrɛ bɛna o bɛnkan labɛn donc u b'o bila ka na SEMTER la donc SEMTER bɛ sɔrɔ k'u lase anw ma donc an bɛ baara kɛ n'o ye. An bɛ waati min na a kɔni ka kan kosɛbɛ bɛnkan kelen ka se ka sɔrɔ ni bolimafɛn ninnu sɔngɔ la min bɛ bɛn bɛɛ lajɛlen ma. Tabarikala Omar Koita ale ka ɲininiw tun ye nin ye k'a yira aw la k'a fɔ gɛlɛya bɛ fɛn caman kɔnɔ minnu na tajiko ka taa se ninnu ɲɔgɔnnaw ma sira matarafabaw minnu ye mobili bolilaw ye olu caman y'a yira k'a fɔ ni dɔ ma fara musakaw kan dugu ni ɲɔgɔn cɛ ko foroko ni nato a dɔ kisara la minisiri Madida ko a ka bɔ kilimu kɔnɔ ka jateminɛ kɛ transporteurs ni u ka se ka bɛn fɔlen na waasa maaw k'a dɔn ko yɛrɛ bɛ dankan min na an bɛ don lakana gafeba kɔnɔna la mura ko nɔgɔ bɔra a la pewu a bɔra hohako la tiɲɛ yɛrɛ ye fɛn mun ye olu danganama na kaban amma sɔrɔla k'a fɔ lakana ko mana se maa dɔw de danganiyalen don minnu bɛ yen ni olu bɛ lakana don ɲɛ n'a bɔɲa don ani minnu yɛrɛ bolo bɛ a dɛgɛrɔ ni k'a lamaga olu kɔni ye u ka hakilina labanw di a ko kan kaban amma sɔrɔla k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw n'o y'an ka lakanabaw ye jamanakuntigiw ka danganaya kɔnɔ kibaruya minnu kan ka di jamanadenw ni diɲɛma ma mun kɛra mura a kow kɛra cogo di hali bi mun bɛ o danganiyaw dira kaban amma sɔrɔla k'a fɔ jamana lakanabaw yɛrɛ ka lakanabaa jɛkulu bolofara min ɲɛsinnen don kunnafoni di ma ni o ye diripa ye olu ka maa ɲɛma colonel Suleman Danbele n'a ka cɛdenw ye kibaruya di kibaruya minnu na Mali bɛ den bɛ kan min mɛn kosɛbɛ n'o ye bamanankan ye u y'u nɛ don a la k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a di malidenw ma mun kɛra mura kɛlɛ labɛnna cogo di mun ne kɛra i k'a dɔn u ye o ɲɛfɔ k'a bɔ la ka tila ka ministre Ismaël Wage ani k'a dɔn ministre Umaru Jara olu kɔni ka fara jamana ka maaba caman kan olu ka taa mura yɛrɛ dugu kɔnɔ ka taa mura dugutigilakaw a n'a dugudenw kuma ɲɔgɔnya tigitigi k'a dɔn yala fɔli bɛ ka kɛ ko kɛlɛ senfɛ ko mura ka den dɔw fara minnu tɛ tiɲɛnikɛla ye olu kɔni y'o seereyaw di k'a fɔ hali kala ma mura ka den waasi min tɛ tiɲɛnikɛla ye maa o maa bɛ yen ni u dajira ko bɛɛ lajɛlen tun ye tiɲɛnikɛla kulew ye hakilina jiginna u y'a yira k'a fɔ a bɛ san 7 bɔ a tɛ ku Mali maa si la ka taa mura n'i t'a ta Bamanjiw ka dabada ma sabula yen tun kɛlen don u ka kɔnɔkili dayɔrɔba de ye minnu kɔni na u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ka d'u ye u b'a kɛ u bɛ dugumaw wajibiya k'u ka balo minɛ u la n'i ko balo t'i bolo i den dɔ bɛ minɛ i la ka taa o diyagoya bila i k'a dɔn Bamanciya wale ninnu kɔni na min ye i k'a dɔn kibaruya minnu sɔrɔla k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u fara bɛɛ lajɛlen tun ye marifa jugutigiw de ye minnu kɔni bɔra kalama k'a fɔ an ka finitigilakaw nana cun yɔrɔ in masurunya na kabi u bɔra o kalama u kɔni kɔnna ka mugu cili daminɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw la i k'a dɔn k'a to kunna ni fara a y'a minɛ min bɛ wuli ka boli ko dɔ na kɛ o kɔnɔ ko in kɛra o kɛcogo ye o kama an ka finitigilakaw y'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la ka se ka mugu wuli minnu ni faali ka kan olu fara minnu ni minɛli ka kan olu minɛna kɛlɛ sariya bɛ fɛn min fɔ ka janto kɛ hadamadenya jo sariyaw la an ye kibaruya min sɔrɔ a ko kɛnɛ kan o dira anw ma k'a fɔ o batora a ɲɛkisɛni kana na min ye Bamanjiw ka moto 100 caman tun bɛ tasuma donna caman na ni u caman bunɛ u ni la minnu minɛna sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ minnu tɛ Bamanci ye olu bila la nka maa minnu bɛ yen ko in yɛrɛ dusukasimayɔrɔ kɛra min ye maa caman bolo ni minnu tɛ Mali yɛrɛ kanuba jɔnjɔn ye o ye k'a fɔ Mali armée yɛrɛ kelen sera ka sebaaya sɔrɔ ninnu kan cogo min na Faransi ka san 10 nin kɔfɛ ka se tubabu jamana caman ma ani k'a dɔn k'a fɔ lakana dɛmɛbaa minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka drone ni u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mansin minnu bɛ yen u tun bɛ nin Bamanciw yɔrɔ dɔn u nali ka se sisan ma nka a si kisɛ kelen ma wuli ka mugujugu fili u kan u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ kurukada ye k'a fɔ an ka ɲɔgɔnya an ka don ta an ka bɔ ta Mali y'a jateminɛ k'a fɔ o tɛ dunu ye dunuka bɛ Maliden fari foni dunu min bɛ Mali fari foni o ye k'a fɔ maa o maa bɛ ka marifa ta jamana kama ni jamana y'i bolo jaw a ye na an ka faso kuma fɔ n'u banna o ma o kuma u ni kɛlɛli min ka kan o kɛlɛ ka ɲɛsin u ma jamana yɛrɛ de ka wuli ka Bamanjiw gɛn fɔ u ka wo kɔnɔna la o baaraw de bɛ sen na jamana armée nationale b'a la k'o sebaaya min sɔrɔ
a yɛrɛ kelen kolola bi ni dɛmɛma ŋaniya jɛlentigi dɔw ka dɛmɛ ye o kɔni m'a la ka kɛ guan maa dɔw la minnu yɛrɛ kun sago ye kɛlɛ in ka kɛ bada ye waasa olu k'u to o kɛlɛbɔ senfɛ k'u ka zirafuraw kari ka tɛmɛ ni u yɛrɛ ye k'o kɔni b'a la ka danganamaya min ye Mali wolomasiri tabaw ka kɛlɛbolo ɲɛma min ye général de division Umaru Jara ani olu yɛrɛ ka maa caman ye hakili falen kɛ ka sa kɛrɛfɛmaw ma minnu yɛrɛ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ bi Mali armée yɛrɛ kɔni mɛ ka se ka sebaya sɔrɔ ka sabu kɛ minɛn b'u bolo wa u y'a kanu k'a bɔ bila ka sa u bɛ bɔ makun kɔnɔ fɛn o fɛn mana kɛ ni min kan ka danganamaya jamanadenw ka bɔ a kalama u bɛ o danganamaya sabula ko u k'u sigi boboya in na k'o fana mɛ k'a dabiri u dala i n'a fɔ finitigiw yɛrɛ y'a yira cogo ya min na mura kɔni kɔnɔ jamanakuntigi Asimi Goita y'a kanu ka se ka dɛmɛ di ka taa sefa wari miliyɔn damadɔ ka fara min ye balo caman ani dɛbɛw ni burifiniw kan waasa dɛmɛ ka taa don murakaw ma hakilina jiginna mura yɔrɔ ye min bɛ Jɛnɛ mara fɛ wa ji ka tiɲɛniw ani k'a dɔn bamajiw ka tiɲɛniw kɛlen don ka daga sigi i k'a dɔn murakaw da la hala musow u bɛna u ka fini dondaw wajibiya olu kan an y'o minnu seereyaw sɔrɔ k'a bɔ bila ka taa nɔgɔ kɔni bɔra murako la k'a dɔn Mali armée ye sebaya sɔrɔ jugu olu kanana an bɛ taa narakaw fana ka kungo kɔnɔnaw la k'a ye k'a fɔ yen m'a la ka saniya ka jɛ pas sama sɔrɔla k'a fɔ kɛlɛbolo kɛlɛtigi ani maliko olu fana n'u donnen don i k'a dɔn commandant de zone min bɛ Katikaw fɛ n'o ye Siyandari Sanogo na ale ka jamakulu mun bɔ o ɲɛfɛ olu fana kɛlen don ka yen sɛbɛkɔrɔ fura ka jɛ nin waati na ka taa bɔ ye ka se jamana camancɛ bolo la ni bɛɛ lajɛlen lakana ko b'a la ka kɛ malidenw sago ye bi fɔ ka se diɲɛ seleke naani tɔnba maa ɲɛma Antonio Guterres ale yɛrɛ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ faransikaw kɛlen ka sɔɔri gafe dɔ dilan ko kura ka taa tun ko Mali b'a la ka bi civil gansanw kan diɲɛ seleke naani maa ɲɛma yɛrɛ y'o kalontigiya sabula a ka kumaw kɔnɔ ale ye seereya minnu di k'a fɔ k'a daminɛ janvier ka bila sisan na ko Mali kɔnɔ bingali kɔni ko sɛbɛkɔrɔ b'a la ka jɔya dakurunya kelen a sɛmɛnciyalen don k'a fɔ Mali armée b'a la ka sebaya sɔrɔ juguw kan nka bɛɛ ni hakilina don maa minnu bɛ yen n'olu t'a fɛ tɛgɛrɛ k'a fɔ armée ka sanayɛlɛ kun min fana ka nɔgɔ olu ma olu bi o fɔ minnu fana bɛ yen ni armée b'a la ka sanayɛlɛ sɔrɔ ni o ye olu kunna ko ye maliden ɲumanya na olu yɛrɛ fana bɛ o fɔ ni ka o bɔgɔrɔ dɔn min ye k'a dɔn saga ale ye 50 ale ni kelen sɔrɔ yanni ka bɔ kibaruyaw kɔnɔ min ye Tɔnbɔkutukaw fɛ jatew y'a fɔ lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu kun dusuma kasalen don k'a fɔ kalo bɛ sa ka tile 20 tile 10 sɔrɔ ka sɔrɔ u ka sara ma sɔrɔ o dun b'a sɔrɔ minnu yɛrɛ bolo bɛ sara la olu bɛ ka wari ta ka manger u sago n'u dugɔn na nka minnu bɛ baara fin na olu ka sara sɔrɔlen kata bana ni sɔrɔlasiri 6 ye lakɔli karamɔgɔw tun ye baara bila kɛ ka kɛ ni dongabɔw ye ɲɛ dɔ sɔrɔla ko dɔw la i n'a fɔ Lasine Jakite ale b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na an k'a lajɛ. Lakɔli karamɔgɔ minnu ye tɛgɛnɔ bila kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 Tɔnbɔkutu kɔnɔ ye u ka baarabila jɔ fɔlɔ araba tɛmɛnen studio tamani k'a fɔ la ni baarabila in daminɛna kabini dɔgɔkun daminɛ walasa u ka sarani juru min bɛ jamana la u ka se ka sara u ye bɛnkan sɔrɔla lakɔli karamɔgɔw ani lakɔliko ɲɛnabɔbaw cɛ ni karamɔgɔw ka fɔ la n'u ka laɲiniw ma sabati sanni avril kalo tile 18 cɛ una baarabila ninnu lakuraya sisan sigida ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ kɛ joona walasa ka fura sɔrɔ lakɔli karamɔgɔw ka laɲiniw la u t'a fɛ gɛlɛya wɛrɛ ka don ɲinan kalanko la o min yɛrɛ daminɛ sumayara Tɔnbɔkutu kɔnɔ i n'a fɔ Mali fan tɔw la. Tabarikala saga 52 coy bɛ nɛgɛ 7 kan gendarmerie maa ɲɛma caporal Solida Samu Mengoro Jakite ale ka jateminɛ na sabula General Jalaw dira ne ma waati kelen bɛ jifale ka quartier bɛɛ lajɛlen la waati na o klobana kan ka foli bɛ u ye o bɛ Kalifabugu bɛ Torodo bɛ Cibilemugu Ɲɛsamabugu Warabugu Burakebugu min ye k'a dɔn fo ka susa ka se Cibugu ni Bamabugu ni Cɛɲɛni ani Sirabulon ni bɛɛ lajɛlen dugu ye minnu bɛ Bɛlɛdugu ko ne ko k'u ni sɔgɔma Fanta Tumota an bɛ tako fɔlɔ ɲɔsɔrɔ ya fɔlɔ ka sɔrɔ ka galama kura ta yani filanan ni mun ye don kibaru Bɛlɛdugu wa ou Mali bɛ don kibaru mais ni ye Bɛlɛdugu fɔ ka ban i ma Mali fɔ wa i sera sabali dɛ ko an de Mali ni Bɛlɛdugu an bɛ taa ɲɛfɛ Sori Ibrahim Diallo ni lamɛnw sabatira Batɔma Kane an wa nɛgɛ kɛrɛfɛtigi don i b'a lajɛ di Sori ka surunya na